Salam la famille internationale malienne Falaye Sako donc a y'a signé Montpellier a ka signature kɔnɔna la donc a ye interview fitinin dɔ kɛ donc interview na wa an ka ɲininka donc a y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la k'a fɔ ko ne ale y'a signé Montpellier yan ko Montpellier kaw jigi da ale de kan u ye danaya de da ale kan o de y'a to u ye baaraɲɔgɔnya ɲini ale fɛ donc ko kɔnɔna de la ale fana bɛ ko sugu bɛɛ kɛ walasa ka se ko jigi fa a bɛ ko sugu bɛɛ baara sugu bɛɛ kɛ walasa cogo min na baara in bɛ se ka kɛ nisɔndiya ni majigi ni bonya ni karama kɔnɔna la cogo min na donc u y'a ɲininka fana ko munna kuma caman a ka nimero ninnu na nimero seti b'a la ko ni seti tɛ i b'a sɔrɔ ko seti b'a a laban na quoi ko munna a b'o kɛ donc a yɛrɛ b'a dɔn donc nimero 17 tun b'a la est ce que ni ma fili a ye 27 fara tun dɔn donc a ko k'ale ka nimero ko in sɔrɔla a mamuso de fɛ donc ale ka nimero ko tɛ k'a fɔ ko nin zɛri de ka di n ye ko de y'a to n bɛ nin nimero in dɔn ko ale ka seti ko in sɔrɔla a mamuso de fɛ donc a mamuso de y'a f'a ye ko n'a bɛ nimero dɔn a ka kɛ seti ye donc ko de y'a to tuma caman a bɛ nimero fɛn fɛn dɔn donc seti bɛ y'a la quoi donc ko ale ta tɛ i n'a fɔ zɛri dɔ par exemple Christina ka di n ye donc n bɛ seti dɔn ou bien Raoul ka di n ye n bɛ seti dɔn k'o tɛ ko ale ta in sɔrɔla a mamuso de fɛ donc ko a mamuso de delila ka nin kuma in fɔ a ye ko n'a bɛ nimero fɛn fɛn dɔn ko a ka kɛ seti ye quoi donc ko de la y'a to a ka nimero ninnu caman b'a la seti b'a la donc san wɛrɛ a bɛna jouer ni seti fila de n'an b'an ko a ma 77 donc a b'o de dɔn san wɛrɛ donc a ka nin club kura in na u y'a ɲininka fana ko est-ce que ani a ka entraîneur kumana pusi ko kan i n'a fɔ entraîneur dɔ bɛ yen u b'a fɔ ko i tun bɛ nin poste na mais ne ka équipe la i bɛ nin poste la ale ko ani a tiɲɛ yɛrɛ la ale ni entraîneur ma kuma o kan fɔlɔ mais ko ale ye mɔgɔ min ye donc ko n'a mana taa yɔrɔ o yɔrɔ a b'a lajɛ ni dɔnsɛ min bɛ yen ani folisɛ min bɛ yen donc a b'a sen labɛn ko folisɛ na o dɔnsɛ ninnu fɛnkɛ i n'a fɔ n'an k'a ma tubabukan na adaptation donc k'ale mana taa yɔrɔ o yɔrɔ a b'a essayer ka adapter de donc n'o mana kɛ n'a mana kɛ sugu fɛn fɛn n'a mana kɛ yɔrɔ fɛn fɛn donc k'a b'a essayer ka adapter donc k'ale ni entraîneur ma kuma k'a fɔ ko i bɛ jouer nin place in de la walima nin place in de ka di mais k'o tɛ ale ta ye donc k'ale ta kɔni ale b'a ɲini ka chaque fois k'a yɛrɛ adapter quoi donc n'an ko ka yɛrɛ la fɛngɛ posi dɔ la donc ka yɛrɛ ladegi yɔrɔ sugu bɛɛ la jouer la donc a kumana o de kan Falaye Sako donc a yɛrɛ b'a dɔn cogo min na donc nin y'a ka club kura de san wɛrɛ donc a bɛna jouer nin club in de la donc an bɛɛ an b'a fɔ a ma ko félicitations bon courage donc an b'a fɔ ko ala ka club in da la quoi donc ala k'a to a ka club in jigi fa nin de tun bɔ an bolo an bɛ merci beaucoup a kana ɲinɛ k'aw bɔnɛ donc yan an bɛ kuma balontan dɔrɔn de kan merci beaucoup la famille